bela jelema amunumba fait ka voyager ka soro amade ku soro aka voyager konnanna compagnie de transport Somatra u ya kanu kanani kar kwa chaman chamanye kare munun dilana norme konnanna aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni ye kare jolenye foite jigi kono ibise ka do akonnanna tukuminna Somatra e ka kare Somatra ne ka kare Somatra an ka kare o kum konnanna kare numbe sirata donko do Bamako Sekou San Moti Kuchala kata sesika soma Kenyeba Kita umanyina nyoro di Sahel mauko kata se Kolokani Jijeni fo kata se Bemama Somatra fiyen foroko Somatra ka wuli herela ka se herela aywa client obem dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nga baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a da ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye kari ye tubabukalo ale tile 29 ye bi ye an ka bi wulada in na babu a bɛna kɛ kunnafoni misɛman caman ye ka ɲɛsin armée ale ka wulikajɔ ma Mali fan caman fɛ ani an ka jamana fana kɔnɔna na maaw bɛ ka degun sɔrɔ Mopti sira kan nin waati in na an na dɔ fɔ o fana na ani ka kɛ ni kunungo yelen dugalen no maa minnu ka yeli ma n'o ye imamu maaw ye olu fana ye dɛmɛ dɔw sɔrɔ Famara tun bɛ o ko kɛnɛ kan
min mana b'o la an bɛna olu da aw tulo kan bi fala ye k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko dɔgɔkun min kun cɛtɔ filɛ nin ye ko damadɔ kɛra a kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanakuntigi ka tagali irisilakaw fɛ yen a b'a to mɔgɔ ka ko dɔw jateminɛ fɛɛrɛ dɔw bɛ yen olu bɛ sigi sen kan jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min waleya dɔw bɛ yen olu kan ka timɛ n'i ye taama in ta k'a jateminɛ fala ye an ka kɛrɛfɛ kumaw bɔlen a la ɲɔgɔn sama kumaw bɔlen kɔ a la avion taara nana ye a y'a kɛ tan olu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ fala ye an bɛ se ka min fɔ min ye taama in ye ɲɛci fɔlɔba min yera a la fɔlɔ ni b'a bɛ se k'a fɔ ko i b'i sigi o kan o ye k'a fɔ taama in senfɛ Mali furancɛla fanga ɲɛmaa ni AES ɲɛmaaya b'ale bolo bi Général d'armée Asimi a bɔra ka kuntilenna fɔ kuntilenna min ni maa caman kun bɛ k'a laɲini a mɛnna k'a dɔn k'a faamuya nin waati laban in na ko AES yɛrɛ b'a fɛ ka mun kɛ mun ni mun labɛnnen don u bolo kɛlɛ min bɛ sen na a y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna a kana k'a ɲɛna ko mɔgɔ dɔgɔyali kɛlɛ don maa nɛni kɛlɛ tɛ fɛn min don anw yɛrɛ bɛ se ka mun kɛ an yɛrɛ ye mun bɛ an yɛrɛ bolo an hakilinaw bɛ cogo di an bɛ ka ko faamu cogo di fala ye kuma caman n'i bɔra n'i taara hali yan Bamakɔ yan walima i mana taa an ka togodaw la i b'a mɛn mɔgɔw da ko a ka fanga mɔgɔw bɛ ka jamana mara cogo di ko bɛ ka kɛ cogo di mɔgɔw bɛ yɛrɛ ɲinɛ yɛrɛ k'a fɔ ko olu yɛrɛ b'a la de ɲɛmɔgɔw ye aw ka cidenw de ye olu bɛ aw ka baara de kama nka olu tɛ se ka kɛ a ko bɛɛ tɛ se ka kɛ olu ye fo bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ baara min na u sɛmɛnna ɲɛnɛmaba yɛrɛ o ye jamanadenw ye fala ye Irisi taga in a y'a to diɲɛ maa k'a dɔn k'a fɔ kan min bɛ AES da baarakɛcogo min b'a bolo miirina min b'a ɲɛmaaw la fala ye nin bɛɛ cɛ ka ɲi wali dunun jara cogo cogo wali dunun don maa t'i to kɔlɔn kɔnɔ k'i binko ɲininkali kɛ dɛ nin waati in na an bɛ k'an sɛmɛ maa minnu n'a cɛ ka ɲi dɛ ko b'a don nka sɛmɛnna in a bɛ taa fori don jumɛn a bɛ fori cogo di a b'a sɔrɔ anw yɛrɛ bɛ dabolo jumɛn na an k'an ka baara kɛ ni nin de ye maa si tɛ yen k'i t'i sinsin maa dɔ la ka wulikajɔ dɔ boloda n'i tun ye Israɛl ɲininka a tun b'a fɔ ko ale bɛ Iran kɛ sɛkili balabalaji kɔnɔ k'a kɛ ban pewu nka a nana kɛ kamanagan ye maa minnu yɛrɛ y'a bila ci la fala ye o yɛrɛ bɔra k'a kɔkɔrɔma don wa o bɛɛ n'a ta a ma Iran bɔ a ka Iranya la parce que cɛsiri de kɛra baara de kɛra ɲɛbilaw de kɛra bi an bɛ k'an sɛmɛ minnu na fala ye kow de kɛcogo de don diɲɛ n'a taabolo de don an k'an jija an k'an sɛmɛ u la ka ɲɛ kosɛbɛ an ka wuli k'an jɔ an yɛrɛ kolo la an ka fɛn minnu bɛ yen an ka ko minnu bɛ sigi sen kan fɛɛrɛ minnu bɛ an yɛrɛ bolo an ka jamana kɔnɔnaw la an k'a dɔn k'a fɔ ko min ye i ka wara i b'a faali kɛ tuma min na fala ye a kunkolo yanfan ka k'i yɛrɛ bolo n'i ye Asimi ka kuma ta k'a jateminɛ a y'a ta ni ka segin a ka kumaw kɔnɔna na kosɛbɛ an b'a fɛ aw ka ninnu yira anw na a taara eliko minnu lajɛ an b'a fɛ aw ka ninnu sogolocogo ɲɛ yira anw na an b'a fɛ an ka denmisɛnninw ka na kalan kɛ aw fɛ yen an b'a fɛ aw bɛ fɛ ka fɛɛrɛ minnu di aw ma u k'a ɲɛdɔn aw b'a fɛ fɛn minnu ka sigi an fɛ yen fala ye nin bɛɛ ye fɛɛrɛ ye ka labɛn kɛ ka bila sini nin ɲɛ fo mɔgɔw ka o de faamu taama in fan dɔ fana bɛ fala ye o fana kɛra a la kunnawoloba ye o ye k'a fɔ bi wolomasiri tabaw ka gun kan kuma misɛn min tun bɛ fɔ fɛn caman min tun bɛ fɔ k'a fɔ Irisi ni Mali bolo bɛ ɲɔgɔn bolo nin sira in de fɛ u bolo bɛ taa nin sira de fɛ sisan a donna sɛbɛnw na ka sariyaw kɛ a la k'a lakodɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a fɔ nin de bɛ sen na hali n'o y'a sɔrɔ sɔrɔdasi ko don a ko bɛɛ tɛ se ka lakali maa ye kɛnɛ kan bɛɛ y'a dɔn kɔni k'a fɔ sen taabolo min sigilen don sen kan n bɛ se k'a fɔ voyage in yɛrɛ ni kɛmɛ sarada la ni tagali kun bɛ 60 o ye wolomasiri tabaw ka ko in ye sabula i b'a dɔn k'a fɔ ko AES cɛdenw fana kɛlen don ka maaw fara ɲɔgɔn kan
nga maaw tɛ fara ɲɔgɔn kan o tɛgɛlankolon maaw tɛ fara ɲɔgɔn kan o dalankolon maaw tɛ fara ɲɔgɔn kan wulikajɔw kɛcogo la wa maaw tɛ fara ɲɔgɔn kan fana k'u ka se ka u bolo di ɲɔgɔn ma ka bɛn ka fɛn dɔ sigi sen kan o de la fɛɛrɛ minnu kan ka kɛ o fana na wolomasirita kunda Sajo ye nin bɛɛ lajɛlen bɛn nɛgɛmɔ a ma da Mali dɔrɔn ta ma fɛɛrɛ minnu kɛra n'u ye ɲɛbila baara mun kɛ Bamakɔ yan o laɲinibaw ye mun ye mun ni mun kan ka se ka sigi sen kan o bɛɛ lajɛlen fɔra taama in senfɛ fala taama in fan dɔ bɛ yen o ye a kunnafonidi ta fan ye maa caman ɲɛ tɛ o ye n'i tɛ hakɛ dɔ la i tɛ se k'o faamu diɲɛ kunnafonidi gafeba ka dɔgɔ min ma kuma taama in kan bɛɛ y'a ta k'a la sɛnsɛn i ka sɛnsɛn cogo la ani i ka faamu cogo la kuma tɛ taama in bɛ ka kɛ waati min o y'a sɔrɔ gɛlɛya min bɛ diɲɛ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ o dɔn nka o bɛɛ n'a ta Irisi jamanakuntigi a y'a to a nɔ na k'a fɔ ko min ye Iran ni Israel ka kɛlɛ o tɛ Asimi ka nali bɔ a ma a y'a sigi a dɔgɔkɔrɔ k'a to a ko kɛcogo la yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min misali dɔw bɛ yen ani taabolo dɔw bɛ yen an kan ka olu faamuya ko in na o ye de k'a fɔ n bɛ nin fɛ ye tiɲɛ ye n b'a fɛ nin ka sigi sen kan o ye tiɲɛ ye an b'a fɛ ka nin sɔrɔ o ye tiɲɛ ye nka n b'a fɛ sisan o sɔrɔ to man di dɛ anw bɛ ɲinɛ fɛn dɔ kɔ fo an ka to k'an hakili to o fana na fala ye Irisi min filɛ nin ye a tɛna n'a bɛɛ kɛ wa hali n'a se b'a a t'a k'an ye munna Irisi yɛrɛ fana bɛ fɛn caman de la Irisi ani Siri u bolo tun bɛ ɲɔgɔn bolo a ka mɔgɔw tun bɛ Sirikaw fɛ yen gɛlɛya min kɛra bɛɛ lajɛlen y'o ye Irisi gɛri b'a da la Ikɛrɛni kɛlɛ o bɛ a da la Irisi ale bɛ Iran dɛmɛ kosɛbɛ Iran tun bɛ kɛlɛ la wa nin waati in na Irisi yɛrɛ fana fɛ yen gɛlɛya misɛnw fana bɛ yen fala ye i tɛ se k'i to nin bɛɛ la k'a fɔ ko anw ka laɲini bɛɛ lajɛlen ka sabati nka mun ka ɲi a la an yɛrɛ bɛ ka mun sɔrɔ an bɛ ka mun kɛ ni o ye k'an sinsin k'an jija ka wuli ka jɔ baara boloda minnu kan ka kɛ bolodi ɲɔgɔnma minnu kan ka kɛ tɔnɔ minnu bɛ a la an ka olu lajɛ ka se ka an yɛrɛ nafa n'o tɛ an y'a kɛ cogo o cogo wa fɛn kelen bɛ yen fala ye fo an yɛrɛ de ka sɔn k'a fɔ ko dɔ kɛra ten an ka fɛn dɔw an ka sɔn ko dɔw ma yaasa a ka se ka ɲɛ parce que mun ka di mɔgɔw ye nin bɛ ɲɛnabɔ cogo di bi ka ne ta ɲɛnabɔ yɔrɔnin kelen jɛnɛka ɲimi bamananw ko ten dɛ ni e kɛra fɛn ye ntɛnɛn ka banaya boloda araba n'i ma farati sibiri t'i sɔrɔ ye dɛ parce que n'i ka ko bɛɛ kɛra duman ye ɲɔgɔn kɔ a laban i tɛ mɛn si la dɛ ko min bɛ mɛn si la fala ye o ye minnu bɛ labɛn ka ɲɛ minnu bɛ sigi sen kan ka ɲɛ nka an b'a ɲini ɲɛmaaw fana fɛ fala ye u yɛrɛ fana ka kɛ ɲɛnamaw ye ɲɛmaaya ka gɛlɛ dɛ mɛ anw kɔmɔgɔw de ka degun ka bon ɲɛmaaw kan ni bɛɛ lajɛlen ye kuma tɛ n bɛ ka min fɔ Mali jamana an ni jamana si tɛ kelen ye fɛn o fɛn n'a fɔra k'a kan ka kɛ tan anw de b'a ɲɛɲini ka fɛɛrɛ dɔ sɔrɔ k'o sira tilennen in to yen ka taa bɔ kɛrɛfɛ sira fɛ fala ye o bɛ se ka ban ni jumɛn ye ni ɲɛmɔgɔ minnu bɛ bila baara la n'olu jɔ ɲɛmɔgɔya jɔyɔrɔw la fala ye de don ani min ka kan o ka d'a ma keba de don ani min ka kan o ka d'a ma maa wɛrɛ de don nin tɛ bɛn yan nin tɛ se ka kɛ yan aw kana ja don a la ɲɛmɔgɔya yɛrɛ fana a kana kɛ tuma o tuma aw sigilen don biro kɔnɔ aw tɛ kow kalama maaw bɛ kow cun aw kan o cɛ man ɲi a ye kɔn kow ma aw ka wuli k'aw jɔ aw k'aw cɛsiri fala ye san 5 kɛra koyi maliyɛnw bɛ mun nɔfɛ bi aw ye layidu minnu ta san 5 kɔnɔna na a dɔw jaabi bɛ min fɛn minnu sigira sen kan a babu bɛ cogo di bi laɲini minnu kɛra a dɔw timɛna wa a ko bɛ cogo di bi n'o tɛ mɔgɔ tɛna se k'u sigi tuguni k'a fɔ aw bɛna n'aw jɔ olu ma fala ye sini ni sinikɛnɛ an bɛna na nin réunion in kɛ ka nin ko mɔgɔw mago bɛ mun na sisan san 5 la kɔnɔna daminɛ ni sisan cɛ mun ni mun sera ka sigi sen kan a jaabi bɛ min sira o sira fɛ a jaabi bɛ min sɛbɛn minnu sigira sen kan a jaabi bɛ min laɲini minnu kɛra u jaabi dɔw bɛ min fɛɛrɛ minnu sigira sen kan u jaabiw bɛ min so minnu jɔli daminɛna u jaabi bɛ min layidu minnu taara u dɔw jaabi bɛ min ka tila ka dɔ fara o kan tuguni o de b'a to jamana ɲɛmɔgɔ bɛ lafiya u ka ko ninnu na Irisi taama anw ka faamula na ani an ka filɛla na fala ye anw ye min faamu a la o ye nin ye an bolo bi
ɲɛmaw ni hakili min nana ka bɔ irisi la i yɛrɛ a ye perezan nana don min a ma bila ka suma wɛrɛ kɛ dɛ a y'i ɲɛsin a ka baarakɛyɔrɔ o kelen minisiri tɔw fana k'o ladege wuli ka jɔ ka kɛ cɛsiri ka kɛ n'aw ko fɛn minnu bɛ sigi sen kan a kana to aw ka biro kɔnɔ a ye bɔ a ka t'u ɲɛɲini min tɛ bɛn o tɛ bɛn min bɛ se ka kɛ o ka sigi sen kan jamana ka se ka taa ɲɛ n'o tɛ maliyɛn caman bɛ yen bi a jama maa fanba bi u sigilen don ka min kɔnɔ o ye jaabi ye dɛ yan an bɛ énergie di mali maaw fala ye an bɛ a fɔ n k'u bɛ baara min na nin waati in na a bɛ ka nɔbɔ nin y'a ye jamana ye layidu minnu ta u ye k'a fɔ k'u bɛna dɛmɛ min ta ka ɲɛsin u ma énergie ma o sɔrɔ fɔlɔ énergie yɛrɛ kɛlen don k'i jɔ a kolo la bi fala ye mun de nana kɛ a nana ye fɔlɔ k'a fɔ ko énergie kɔnɔna de la ni e ye ɲɛmaa ye e ka sɔrɔ ni e ka fɛn bɛɛ lajɛlen o tɛnkunnen don énergie yɛrɛ la ni e bɛ baara kɛ énergie la fala ye a maa sugu dɔw fura don o fura tɛ o e bɛ taa san o i tɛ taa san o énergie de tun b'i jɔ n'o ye fɛn caman tun bɛ yen énergie tun t'i ɲɛ jɔ olu la tile fila in na fala ye u ye nin bɛɛ lajɛlen de redressement daminɛ énergie baarakɛlaw tun bɛ taa fura ta fura don fɛn a sɔrɔla a ma sɔrɔ sa o i ka kɛnɛ i man kɛnɛ sa o u kɔni sɔnɔgɔya tun bɛ k'u ye u ye dɔ bɔ o la u yɛrɛ ka sɔrɔw u y'olu bɛrɛbɛn yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu tun tiɲɛnen don u ye wulikajɔ kɛ o la fɛn minnu bɛ yen n'olu tun tɛ ka se ka sigi sen kan u bɛ k'olu dɔw ɲɛɲini sisan u ɲɛsinnen don mun ma o ye baraji minnu bɛ yen n'olu motɛri dɔw tiɲɛnen don ka se ka wulikajɔ kɛ musaka min bɛ yen n'u bɛ k'o sɔrɔ nin ko ninnu na énergie bɛ k'o don a donda fɛ an b'a fɔ n ko kuran ye 100% ye dɛ nka bi kɔni ni maa min ko ko a ka kurantigɛ ka ca kosɛbɛ wala a cayalen a tɛ tile kelen sɔrɔ tuguni dɛ k'a fɔ ko kin bɛ bamakɔ ko minnu b'a fɔ ko tile kelen filɛ n'an ma kuran sɔrɔ ne famana k'a mɛn n m'a fɔ a tɛ ye dɛ n ko ne famana k'a mɛn n b'a dɔn fana yɛlɛma min bɛ sen na kin dɔw bɛ yen bi fala ye kuran tɛ tigɛ olu fɛ yen tuguni yɛrɛ o kinw bɛ yen bi kuran tɛ tigɛ olu fɛ yen tuguni ni n ko kuran tɛ tigɛ u fɛ yen e tun bɛ heure 14 heure 15 kɛ n'e ka kurantigɛ danna heure 1 minute 30 ma est-ce que kuran bɛ ka tigɛ e fɛ yen tuguni o yɔrɔw bɛ yen bi nka halisa yɔrɔ dɔw fana bɛ yen fala ye u bɛ se ka sɔgɔmada kɛ ka na se fo wuladafɛla ma u t'a sɔrɔ o yɔrɔw fana bɛ yen nka baara bɛ sen na pour que nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛ cogo min jamana ye layidu minnu ta u ye k'a fɔ k'u bɛna dɛmɛ minnu ta ka ɲɛsin u ma u sigilen don k'olu kɔnɔ baara boloda dɔw fana bɛ ka kɛ Kayi ka na ale ka taa se u yɛrɛ ka yɔrɔ ninnu dilanni ma énergie bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen jateminɛ yaasa kuranko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min n'an bɔra o la an bɛna wolo masiri tabaw ka kɛnɛ kan armée ale ye bataki bɔ n'o ye général de division Umaru Baru Jara ye Baru kɛlɛtigi k'an ka sɔrɔdasiw k'u bɛɛ lajɛlen fo u bɛ fan o fan min ye k'a daminɛ eaux et forêts la fala ye ka se douane ma sapeur pompier surveillant de prison min ye garde nationale police gendarmerie armée fan bɛɛ lajɛlen an ka kɛlɛkɛcɛw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ fala ye k'u bɛɛ lajɛlen fo u ka cɛsiri ani u ka timinandiya la su ani tile don o don wulikajɔ ani basigi Baru kɛlɛtigi ka communiqué kɔnɔna fala ye ko min ye Bamanciwale kɛbaaw ka ɲɛmaa belebeleba ye nin tɛ maa ni ye han EGS i b'a dɔn k'a fɔ ale kɛlen don k'i ka t'i ka kɛlɛdaga sigi Menakakaw de fɛ yen juin kalo tile 28 n'o ye kunungo ye dugunincinin min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko Chamane kilomɛtiri 38 o de bɛ ale ni Menaka dugu kɔnɔna cɛ ka taa a kɔrɔnfɛ fan fɛ kibaruya de nana di armée ma fala ye k'a yirula k'a fɔ ko min ye nin maa mafalenba in ye n'o ye Bamanciwale maaw ka nin maa in ye ko ɲɛw dara kan a bɛ nin yɔrɔ in masina in na wulikajɔ de nana kɛ sa ka jan k'ale dafo ka taa se sentiri 7 ɲɔgɔnna ma kɛlɛkɛcɛw ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lamini pewu kiri kɛra waati ta o daminɛna waati min fala ye ni mugukan ko gudu maa minnu bɛ yen ne ni ɲɔgɔnnaw anw donna an ka so kɔnɔ k'an ka dilan fara an yɛrɛ kan anw ko nin y'a daminɛlen ko kura ja armée Chamane Kuluwo ani Cɛncɛnfuga fanfɛla fɛ a bɛ dasiri la ye wa a kɛlen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi cɛ minnu bɛ dugu ma fala ye k'olu de ye baara in kɛ
sabula kunnafoni min dir'u ma k'a fɔ ko maa kofɔlen bɛ yɔrɔ min bolicogo fosi ni kisicogo fosi tun tɛ a ye n'a tun ye cɛw dan sentɛgɛ la Falaye Pankuru o tun b'a bɔ baara la nka Ala barika la ani armée maaw karila ɲɔgɔn na a ka cɛw ko k'u b'u jɔ u jɔyɔrɔ la armée ye a n'a ka garde corps 2 k'u bɛɛ lajɛlen bɔ baara la pewu nka yanga tɛ han yanga tɛ wa kibaruya min fana sɔrɔla o b'a yira fana k'a fɔ ko e ko Ala an fanfɛ bolo maa don wa nka maa kofɔlen bi ko maa bila nin waleya in na a tun y'a fɔ Minakakaw ye k'u k'u labɛn k'u hakili tɛ ko o ko la k'a bɛ n'o da u kan tile 2 nata in na Falaye ja ale y'o fɔ tuma min ale ka kumakan o taara caw o bɔra yɔrɔ min fɛ k'o nɔbɔ wolomasiri tabaw fɛ min ye Modibo Kone n'a ka cɛdenw ye k'u fo kibaruya dicogo ɲuman na Falaye kɛlɛ in ye fɛɛrɛ caman de ye koyi bɛɛ lajɛlen n'i jɔyɔrɔ de don ko in na min ye sécurité d'état mɔgɔw ye général de corps d'armée Modibo Kone a n'a ka baarakɛlaw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo kibaruya ɲuman sɔrɔli la su ani tile k'a di wolomasiri tabaw ma u ka se ka baara kɛ Falaye n'o o bamanciwale kɛbaa n'o o bɔra baara la an b'a yira fana k'a fɔ min ye kunnafoniw kabini kunungo sɔrɔ bamanciwale ɲɛmaa belebele n'o ye Boubacar Ibrahima n'u b'a wele ko Ubel ka ale n'a ka cɛden damadɔw n'olu kɔni kun kɛlen don ka sunɔgɔ tigɛ maaw la an sɔngo mara la kɛrɛnkɛrɛnnen la lelolukaw fɛ yen k'olu fana ko k'u ye marifaw bila kunungo ye Falaye ko armée k'u b'olu ka bolo kan ko ni armée bɛ fɛ ka min kɛ ko k'o sigi sen kan min ye baara in ye sa a yira k'a fɔ nin waati laban in na an sɔngokaw kɔni da tun b'u ye sunatuw ye bingali tɛ bingali ye Tabango min ye baara ale fanfɛla la a yira sa k'a fɔ ko lelolu yɛrɛ ale kɔni bɛ an sɔngo marabolo kɔnɔna na nin kɛlɛkɛcɛ ninnu kɛlen ka nin kuma ninnu fɔ armée y'i ka labɛnw kɛ ko ye Falaye sabula bamanciwale ni ɲugawale kɛbaa ti bali ko la i nalen k'i bɛna nangama sumani kɛ ko ka minɛnw cɛ ka taa na u bɛ se ka karaw kɛ aw la tuguni nka maa minnu bilara ka nin ko in ɲɛnabɔ u y'a yira sa k'a fɔ ko ni bamanciwale kɛbaa ni ɲugawale kɛbaaw u kɔni kun jɛra ni waleya in ye a mɛnna min ye kibaruya ye sa a kɔni dira k'a yira sa k'a fɔ ko min ye ekɔliso minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛnɛ kan olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in ko a ko kɔni kibaruya kun sɔrɔla min ye bamanciwale ɲugawale kɛbaaw ye halisa u b'u sɔn koyi u taara bi dugu kan sa dugu min n'o ye Tabango ye Tabango ale yɛrɛ bɛ baara fana fanfɛla la min ye kibaruyaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye école directeur dɔ ye ale yɛrɛ kun tɛ yen nka muso n'a denw olu ale n'olu ye duuru don fiɲɛ na u kɔni ye maa minnu sɔrɔ yen sa ko ma olu sɛbɛkɔrɔ dasi wa waleya in nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko armée ale fana ye wulikajɔ kɛ a yɔrɔ la ka se k'a lajɛ maa minnu ye nin waleya ninnu kɛ ka se ka tɛgɛ da u kan Falaye ko Moti tigɛra ka bɔ Bamakɔ la dɛ mobilitalaw donnitalaw ko ten dɛ ko mun bɛ sen na Moti sira ka Falaye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Moti sira dɔn kosɛbɛ n'i bɔra Bamakɔ ka bɔ Segu n'i k'i b'i kun da Moti kan i bɛ se dugunicinin dɔ ma fɔlɔ a fɔ k'a fɔ depuis san mara la sa kɛ nin kɔni fo san de ye o tɛnɛ o ye san de ye yɔrɔ dɔ bɛ yen ko Cio pont dɔ de bɛ yen n'o ye baraji dɔ ye ale baaraw de bɛ sen na o pont baara dira société min ma Falaye ko société de filɛ ka pont baara daminɛ ka déviation kɛ ka taa bila Fala kɔnɔnaw la yɔrɔ Fala kɔnɔna kɔni ji ti sɔn yen o camion ba fara mobili fitinin kan a bɛɛ lajɛlen sira ye dugu jɛlen fana mobili kun fɔlɔ minnu bɔra k'u bɛ taa ni maaw ye Moti a bɛɛ lajɛlen dara nin yɔrɔ kofɔlen na ko chantier de bɛ sen na wa déviation in a tɛ se ka tɛmɛ mobili minnu kɔni bɔra sa olu bɛɛ lajɛlen tilenna ye wulada in na de an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ sa ko min ye sirafara dɔ bɛ yen u y'o kɔni tali daminɛ ka taa tɛmɛ nka yen fana ko pont min bɛ yen k'o fana ye yiri pont ye dɛ ale tɛ se maa caman kɔrɔ a tɛna kɛ n'an sera duguw bɔdaw la bɛɛ bɛ jigin ka bɔ mobili kɔnɔ mobili ka tɛmɛ fɔlɔ n'a kɛra chauffeur ni parantikɛ n'olu poids giriyara ye u kun kan ka taa nin kɛ kita sira de la o kitakaw kun ka to yan dɔɔnin kun k'anw segukaw nafa dɔn Falaye mobili caman olu kɔni dasilen don yɔrɔ in na a yirala k'a fɔ sa ko min ye yɔrɔ in kɔni ye bɔgɔsu dan don maa minnu y'a essayer ka yiriw tigɛ ka fɛ olu tilala ka coronin tilala ka to tuguni nka ko baara in yɛrɛ bɛ maa min bolo sa a kɔni bɛ san mara de kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi mobili minnu kɔni bɔra kabini kunu Moti k'u b'u kunda Bamakɔ kan olu caman dolen don yen fɔlɔ caman fana bɔra Bamakɔ sɔgɔmada in na olu fana tolen don yen nka fɛɛrɛ sɔrɔla wuladafɛ lansaramakɛ waati de
ka se k'a lajɛ u bɛ se ka tɛmɛ cogo min na wolomasiri tabaw Falaye u bɛ baara ba la Jɛnɛ mara kɔnɔna na nin waati in na min ye dugudenw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko armée ye baara min daminɛ k'a baara cɛ ka ɲi kosɛbɛ sabula maa minnu tun bɛ yen n'olu tun ye bɛnkan ta ni Bamaciwale n'u ka walekɛbaaw ye armée ale taara ka taa olu kɔni ka duguw caman nɔfɛ koyi u y'a yira sa k'a fɔ ko yɔrɔ dɔw la donsolakaw olu sɔnna ka baara kɛ ni wolomasiri tabaw ye yaasa baara in bɛ se ka nɔgɔya cogo min na min ye wulikajɔ in senfɛ Jɛnɛ n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na duguden dɔw y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kun jɛra Mali kɔ pewu koyi sabula Bamaciwale n'u ka walekɛbaaw a dɔw ye dugu minɛli kɛ dugu minnu bɛ yen bi a bɛ san 5 san 4 bɔ u bolo maa tɛ se ka taa maa tɛ se ka foyi kɛ ni olu tɛ ɲɔgɔn bolo ko wolomasiri tabaw ka baara min bɛ siran n'a fɔ ma ko opération dugukolo ko k'a bɛ se ka fɔ tare Sadio Kamara k'a ye kuma min fɔ k'a wulikajɔw bɛ sen na sabula dugu caman bɛ yen bi Jɛnɛ bakɔfɛla la olu bɛɛ lajɛlen sera k'u yɛrɛ sɔrɔ min ye maa minnu bɛ dugu in yɛrɛ kɔnɔ u ko k'u nisɔndiyalen don fo ka se a dan na wa hali u ka duguden minnu bɛ kɔ kan n'olu bɛ jamana wɛrɛw la Jɛnɛ n'a lamini na u bɛɛ lajɛlen ko k'u nisɔndiyalen don ko nka k'u bɛ min ɲini armée kana taa k'olu to dɛ ko ni armée taara k'a sɔrɔ maa ma bila yen ko sini bɛɛ ko ninnu ni maa wɛrɛw bɛ na u y'a yira an na fana Falaye k'a fɔ ko min ye dugu ninnu ye k'a caman bɛ bi a ka kan finitigiw ka hakili to a yɔrɔ la hali ni cɛden 10 ka taa se 20 ma n'olu bɛ labɛn ka bila yen ka dugu ninnu lakɔlɔsi o la ni bingali nana kɛ yanni ka na o k'a sɔrɔ olu cɛdenw ka se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la dugu minnu bɛ yen bi n'olu bɛ Jɛnɛ marabolo yɛrɛ ka taa surun Jɛnɛ yɛrɛ masurunya na kosɛbɛ Ɲalankaw fɛ yen olu sera ka u yɛrɛ sɔrɔ min ye Bale ye Kera Waya Gumanga Tanga Pereta Kunti Jigina Maribugu Togayi Jɔnbugu Soma Togo Ɲɛntila Genya dugu min yɛrɛ bɛ yen n'o ye Mane ye Falaye ko armée minɛn min bɛ yen a bɛ pick-up ɲɛ 2 bɔ kɛlɛkɛminɛn na Mane dugu k'olu de kɔni tun ye bɛnkan yɛrɛ ta bɛɛ lajɛlen ɲɛ wa hali bingali laban dɔw kɛra u dafɛ dugu dɔw la Bamaciwale ni ka walekɛbaaw y'o wulikajɔ kɛ yen maa jamakaw olu kɔni ko ko armée yɛrɛ de tɛ taa koyi ko armée ka to olu kɛrɛfɛ yɛrɛ de ko sɔn tɛ ko a ko k'a ko ma nɔgɔ k'u ka to olu kɛrɛfɛ ko n'u kɔ don k'olu bɛ ninnu dɔn k'u bɛ segin ka na armée fana kɔni ma taa fɔlɔ nka kɛlɛkɛcɛ minnu b'u fɛ ani kɛlɛkɛminɛn min bɛ yen dugudenw ko k'olu yɛrɛ b'a dɔn ko nin tɛ se ka to olu fɛ yen parce que k'u bɛ baara min na f'u ka taa n'a ye bakɔfɛla fan tɔw bɛɛ lajɛlen na yaasa mɔgɔw bɛ se ka lafiya cogo min na armée ale ka wulikajɔ minnu kɛra Jɛnɛ mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa jamakaw an b'u fo ka alimami fo a n'a ka tɛdenw bɛɛ lajɛlen Falaye halisa Bamaciwale n'u ka walekɛbaaw armée bɛ ka taa tugu la cogo min u ka sigiyɔrɔw n'u ka dagayɔrɔw n'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ ka da walo cogo min na k'u ka yɔrɔw bɛɛ lajɛlen kari-kari o senfɛ sa ko sisan u sigilen don yɔrɔ minnu na u ko ko maaw ka 7,000 sara han Zaga minɛlen kɔfɛ sisan ko 7,000 yɔrɔ min bɛ bi n'an ye kibaruya sɔrɔ ko olu taara olu dugu kama n'u bɛ ka 7,000 minɛ yen o ye Dɔngiri ye ale ni Tafala ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Kulukoro kɛrɛfɛla la Kulukoro yɛrɛ n'o ye Mɛgɛta commune kɔnɔna na ye Duguni ale bɛ gun dɔ kan u bɛ yen fana wa u ye bi tile bɛ kɛ sa ko maa o maa bɛ yen kɔni ko bɛɛ ka min ye 7,000 sara Falaye Gwa kelen o kelen ka di u ma ko sabula k'olu bolo bannen don min ye dugu ninnu kɔnɔna maaw ye minnu ko k'a se t'u ye k'u ka layidu ta k'a bɛ sara de diyagoya Bamaciwale n'u ka walekɛbaaw olu ka fɛɛrɛw sigilen sen kan o ye nin ye ka kɛ ni n'an ye kibaruya minnu sɔrɔ bi armée ale ni wulikajɔ min bɛ sen na o ye nin ye premier ministre général de division Ablaye Mayiga ale kɔni sera sa sevikaw fɛ yen min ye Ablaye ye a bɔra yan kunungo k'i kunda Espagne kaw fɛ yen kan Espagne kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ale kan ka taa baara la ye diɲɛ seleke 4 maaw ka lajɛ 4 min bɛ yen n'o bɛ sɔrɔ Yakuba Ali wariko fɔ min ye Ablaye ye sa a kɔni a selen sevikaw fɛ yen a kunbɛra ko ye Falaye dugudenw olu bɔra k'a kunbɛn fa bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye maliyɛnw ye farafinnakadenw ani AES maaw tɛgɛrɛ kɔni tun bɛ ka fɔ premier ministre kun ko a nana hɛrɛ la tuma ala ka ɲuman sigi hɛrɛ la ten gouvernement maa 3 ani jamanakuntigi nagakɔrɔmaa min bɛ yen n'o bɛ jamanaw ni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ ko ɲɛnabɔ jamanakuntigi fɛ yen olu bɛ a la ani an ka foroba cakɛda baarakɛla camanba premier ministre bi Espagne kaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la yanni baara ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka daminɛ sa bi
ale ni maliden minnu bɛ Espagne ale ni maa minnu bɛ sa no olu ye AES jamanadenw ye ni farafinnakaden wɛrɛw u bɛɛ lajɛlen nana u ni Ablayi ye barosigi kɛ bi fala ye barosigi senfɛ sa Mali lasigiden min bɛ Espagne o ye général de division Abdramane Babi ye Babi ko sa ko maa Babi wɔɔrɔ Maliyɛn na k'o de bɛ Espagne kaw fɛ yen k'u ka baaraw kɔni bɛnnen no foro kɔnɔ baaraw de ma kosɛbɛ nakɔ baaraw ale ni yiriden baaraw min ye an ka lasigiden ye a ko Maliyɛn minnu bɛ yan k'u cɛsirilen minnu bɛ Espagne sa k'u cɛsirilen don wa b'u jeniyɔrɔ fi faso ale ka ko bɛɛ lajɛlen na wa min y'an ka jamanadenw ye k'u cɛsirilen don furancɛla fanga dɛmɛli la u faso ale dɛmɛli la yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fɛn minnu fɔ u bɛ se ka kɛ cogo min na ko nka ko min ye degun min b'u la fala ye k'o ye papiye ko ye dɛ k'u ka papiye sɔrɔli ka gɛlɛ kuma tɛ visa ma min ye consulat ye consulat général k'o tɛ u bolo ye premier ministre ka jaabi la a ko a y'u ka kumaw bɛɛ lajɛlen mɛn ko ni ala n'a kira sɔnna ma fɛɛrɛ de dabali minnu kan ka sigi sen kan a na olu fɔ jamanakuntigi ye ci mun don a da ka na fɔ maliyɛnw ye Espagne a y'o da u tulo kan ka tila k'a f'u ɲɛna fana min ye degun minnu bɛ u la n'ala sɔnna ma ale yɛrɛ ye ministre de l'administration territoriale fana ye ko caman bɛ sɛbɛnko ninnu na ale de kan ka olu ɲɛnabɔ sabula a cakɛda b'ale ka bolo kan fɛɛrɛ di dabali bɛna tigɛ sa don nataw la yaasa min ye nin ko bɛ se ka kɛ cogo min na maliyɛnw fana ye ɲininkali caman kɛ fala ye faso ko la AES ko la ka taa se maanifinw ka taa ni ka segin kow ma min ye yɛlɛmaba minnu bɛ yen bi ani Mali jɔyɔrɔ ko ye min ye wa dɔw yɛrɛ ye ɲininkali kɛ ko président bɔra sisan Irisi la k'a ko bɛ cogo di dɛ yɔrɔ Ablayi a y'a sigi k'u lamɛn n'an bɔra yen sanuko ta na sira fɛ fala ye Mali ale y'i kɔ a fa tuguni dɛ Yatela n'o bɛ Kayi mara la ani Morila n'o bɛ Sikaso mara la olu sanubɔyɔrɔ fila minnu tun bɛ an ka jamana kɔnɔ gouvernement kɛra niyɔrɔbatigi ye o la sɛbɛn taara conseil des ministres tɛmɛnen senfɛ a yirala sa k'a fɔ nin sanubɔyɔrɔ fila bɛɛ lajɛlen kun sigira sen kan san 2000 jɛkulu minnu kun nana don a kɔnɔ sa n'o olu kun ye niyɔrɔbatigiw ye olu y'a k'a fɔ ko sɔrɔ banna yɔrɔ ninnu na yɔrɔ ninnu ka gɛlɛ gouvernement yaasa ale bolo kana bɔ a bɛɛ la pewu baarakɛlaw ka baara bɛ se ka t'u bolo cogo min ale kɔni kɔ a fa a la k'a yira sa k'a fɔ min ye sanubɔyɔrɔ minnu bɛ yen bi n'olu bɛ degun kɔnɔna na Mali gouvernement kɔni bɛ k'o ta sa yaasa dɔ bɛ se ka fara a ka musakaw kan cogo min na ka kɛ niyɔrɔbatigi ye a kɔnɔna na SOREM SA ale de sigilen don o la sa yaasa Mali kɔni ka nafa bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ka se ka o ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ sanuko ta nasira fɛ min ye jamana yɛrɛ ka yɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen ko n'i y'a jateminɛ sa salon ko an ka sanu min bɛra tɔni 80 58 buruburu 7 ko o sanu de bɔra an fɛ yen ko ka farafinna ko Mali an bɛ jɔyɔrɔ sabanan de la sanuko la n'an bɔra yen sa an bɛ taa ɲoro di Sahɛlikaw fɛ yen ɲorokaw fɛ yen musaka min kun kan ka don u ka san kɔnɔna na sa n'o ye mairie ka musaka ye miliyari 2 ani miliyɔn 249 ba 600 ani 58 o musaka min kun kan ka ɲini sa ko o kɔni o dɔ kumajɛbu kun b'o la koyi faranga min kun bɛ ka ɲini sa o kun ye miliyari 1 n'a kunkanfɛn ye ko o kibaruyaw bɛɛ lajɛlen dira jɛrɛ senfɛ jɛrɛ min ye kɔmasegi baara ye ka ɲɛfɔ dugudenw ye o la sa nin kalo in tile 27 juma tɛmɛnen maire ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko u ka barosigi filanan min sigira san kɔnɔ yaasa ka se ka ɲɛfɔli k'u ye musakako la degun minnu b'a la k'o fɔ o de ye nin ye min ye conseil ye u bɛɛ lajɛlen jɛra n'a ye k'a fɔ sa faranga in bɛ se ka kɛ cogo min ani wari min tɔ bɛ se ka ɲini cogo min na maire kɔni y'i to o ko senfɛ ko gouvernement ale ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya wolomasiri tabaw ka baara minnu bɛ ɲoro marabolo kɔnɔna na ko dugudenw bɛɛ lajɛlen ka o bato a y'a ɲini sɛnɛkɛlaw ni baganmaralaw ni jɛgɛmɔnaw bɛɛ lajɛlen fɛ nin samiya daminɛ na ko mɔgɔw k'u hakili t'u ka baganw na kosɛbɛ fɛɛrɛ minnu fana sigilen don sen kan k'u hakili t'u la ko ni ko gɛlɛyara cogo o cogo u k'a kɛ ni sigikafɔ ye u ka fisa maaw ka wuli k'a fɔ k'u bɛ kiiri tigɛ u yɛrɛ ye anw ka segiso o ye baara ye baara min bɛ seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la baɲumankɛ jɛkulu caman farala ɲɔgɔn kan min ye kulukorokaw fɛ yen sibiri tɛmɛnen nin kalo in tile 28 k'o kɛ jɛrɛ belebeleba ye sa san o san jɛrɛ min bɛ kɛ seko ni dɔnko kulukoro mara yɛrɛ kɔnɔna na min ye barosigiw o yera ko in na u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye kurunkurusiw o fana yera a la fala ye u ye ɲɔgɔn dan sigi to tobi la u ye ko fɔ a tigi kɔ nin na dɛ ne ka to ko dogolen tɛ maa si la olu bɛ se k'o sigi u ma ne wele kulukorokaw a ye nin gɛlɛya komi sɔkaw t'a la a ka ɲi fala ye
laadala finiw fana u y'o doni fana kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko seko ni dɔnko kulukoro mara la san baaraw kan ka kɛ cogo min na u y'o fana baaraw kɛ ka tila ka kimɛliw bɛɛ lajɛlen kɛ ka sɔrɔ ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye korokaw fana ye tile 2 kɛ u bɛ ɲɛnajɛ min sigi sa o sa n'a tako 6lan ye nin ye Burungomu ale kɛnɛ sa min ye koro yɛrɛ fa bɛɛ lajɛlen cɛfɔ ni kan bɛɛ kɔnɔna na u bɛna ka na min ye laadala ɲɛnajɛ in ale kɛ ɲinan ta la sa min ye seko ni dɔnko ye maa minnu bɛ n'olu ye baarabaw kɛ korokaw fɛ u ye tasibila kɛ olu ye bɛɛ ni kelenya ɲinini min ye koro yɛrɛ a ko bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min na seko ni dɔnko gun kan u y'u da don nin bɛɛ lajɛlen na baaraw olu kan ka kun cɛ bi Tombouctou Biennale min kan ka kɛ san 2025 n'o ye décembre kalo tile 18 ka taa bila 28 na Falaye ko Biennale labɛn bɛ ka kɛ han dugu dɔw bɛ wari ɲini na dɔw bɛ ka labɛn kɛ phase locale n'o o min bɛna daminɛ nin waati in na sa o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na o la sa ko n'i ye ko in ta k'a jate minɛ min ye semaine locale ye n'o ye nagakɔrɔ ɲɔgɔndan minnu bɛ kɛ yanni Biennale ka se k'o daminɛna an ka marabolo caman de kɔnɔna na min ye lakanako ye ani sɔrɔko o kɛlen ka musaka sɔrɔli gɛlɛya kosɛbɛ marabolo ɲɛmaaw dɔw ma ka se ka nin kɛnɛ ninnu sigi sen kan Biennale dun a tɛ taa musaka bɔ kɔ Baɲangarakaw fɛ yen seko ni dɔnko ɲɛmaaya bɛ maa minnu bolo olu kɛlen ka fɛɛrɛ caman sigi sen kan yaasa u bɛ se ka musaka sɔrɔ cogo min na k'u labɛn ka taa Biennale la o de la sa ko labɛnbaw olu kɔni y'a yira sa ko fɛɛrɛ kɛnɛ minnu sigilen don jɛɛrɛ minnu bɛ sen na min ye bolodiɲɔgɔnma baara minnu bɛ sen na sa a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ Biennale ale labɛnni hukumu kɔnɔna na Sulemani Kulubali n'ale directeur régional la culture ye seko ni dɔnko directeur ye Baɲangarakaw fɛ yen ale ye nin kuma fɔ studio tamani maaw ye min ye maa kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen n'olu bɛ senkɔrɔma dondoli kɛ nin ko in na u ko k'u m'o sɔrɔ fɔlɔ ko nka ko hakilina b'u la k'a yira k'a fɔ maaw bɛ yen n'u wulila ka se olu ma bi walima sini olu bɛ se k'u dɛmɛ musakako ta nasira la sekukaw fɛ yen olu kɔni ko ko labɛnw de bɛ sen na min ye kominiw ta k'o labɛn kɛ Adama Kone ni ale ye seko ni dɔnko ɲɛmaa ye Segu marabolo kɔnɔna na ale ko sa kɔni ko wariko kuma tɛ ka fɔ fɔlɔ dɛ k'olu bɛ min nɔfɛ o ye ko yɛrɛ labɛncogo ɲuman ye nagakɔrɔtaw n'o ye kominiw taw ye ka tila ka maaw sɔrɔ la sa ka tila ka phase minnu bɛ sigi n'o ye labɛnko 2nan ye k'o fana sigi sen kan k'o wulikajɔw bɛ sen na Kucalakaw fana ko k'olu ta bɛ o cogoya kelen na k'olu bɛ k'o labɛn kelen de kɛ yaasa fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sigi sen kan cogo min na min ye Amadu Beyidi Traore ye ni ale ye Kucala directeur de l'action culturelle ye sa ale ye nin kuma fɔ studio tamani maaw ye a kɔni ko u bɛ k'u labɛn yaasa min ye Kucala nagakɔrɔta minnu filɛ nin n'u nana sigi sen kan n'o ye kominiw ta ye o ka se ka kɛ ka ɲɛ nka ko min ye musakako ye ko wulikajɔ baaraw fana bɛna kɛ nacogo wɛrɛw fɛ don nataw la Traorekɛ ni ale kɔni kɛlen ka labɛn bɛɛ lajɛlen sabati nin waati na Kucalakaw fɛ yen a ko min ye Mopti Biennale ye ko Segu Biennale min kɛra Moptikaw fɛ yen ko Segukaw ye maaw tɔ dalen min kan k'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ti kɛ an sigilen don k'i kɔnɔ sa anw dara ni fɛn min anw bɛ segin n'a ye koyi ngo Tumutu Ɔnzɔn Segu olu t'o kalama Tumutu Ɔnzɔn Segu Kucalakaw a bɛ ka kumaw fɔ ta a y'a fɛn koyi anw di sɔn koyi Kucala a tun bɛ Segu fɛ kɔrɔlen Biennale min kan ka kɛ Tombouctou ni o kan ka kɛ décembre kalo nata in Falaye tile 18 ka taa bila 28 na e ko Tumutu yɛrɛ tɛ wuli ka jɔ la musaka ɲini na de Tumutu olu ɲɛ bɛ bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ olu fɛ min na olu b'o wari ɲini na fɔlɔ ko n'olu m'o labɛn kɛ ko ninnu tɔ ninnu ye worobilanjura y'a ko la o phase commune dɛ phase régionale olu tɛ foyi Mali bɛɛ bɛna na olu fɛ yen olu bɛ k'o de labɛn gouverneur yɛrɛ nana ka bɔ hiji la n'o ye Elhaji Bakun Kante a ɲɛsira fɛn fɔlɔ min ma Falaye o ye Biennale labɛnni ye min ye Biennale ye seko ni dɔnko tigilamaw y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni ɲinɛna man ɲi ko a bɛnnen don seko ni dɔnko san ma k'a tɛ nɔgɔya dɛ ko Segu ye bɔgɔ min da o tɔ na ko ne ko anw ye mun k'a la a t'a labɛn a k'anw to yen ninnu b'a la Kita b'a la de Kita ka cɛ dɔ bɛ yen ale yɛrɛ de ye seko ni dɔnko ye a ka d'ale yɛrɛ bɛnba
non bɛnba ka d'a ye chorégraphie kɔni o ŋana don Mali kɔnɔ bi na an bɛ Karim Togola fana fo commune 5 kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Sabalibugu ale fana bɛ baaraba kɛ sisan an bɛ taa IJA kɔnɔ Fala ye IJA kɔnɔ baara dɔ kɛra ye baara min bɛ tali kɛ dɛmɛ ka ɲɛsin denmisɛnninw ma yelen dugalen don minnu ka yeli ma maa minnu bɛ yen n'olu dɛmɛ ani u kanubaw n'u lafasabaw bɛɛ lajɛlen u ye ɲɔgɔndan belebele de kɛ kunun min ye kumacogo la ale ni ko kɛcogo la ye an bɛ taa kɛnɛ kan Famara ale tun bɛ yen a ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o filɛ. Lujura tɛ maa si ka laɲini ye nka lujura bɛ se ka bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. O de la bɛɛ kɛ k'i janto lujuratɔw la k'u ka kɛrɛfɛdɛn kɛlɛ. O hakilina de kɔnɔ association La Vie en Rose ɲɛmaamuso Madame Rose Bouzaïd ka sanga n'a ka wulikajɔ n'a ka dɛmɛ wale ye ka ɲɛsin lujuratɔw ma. A ye kalanijɛ lecture ani jamanaɲɛkɔrɔ kuma kalan k'o ta k'o kɛ kalandenw kun sifinnaka minnu ni olu bɛ ɲɛ lujuratɔw ka soba kalanso IMAF kɔnɔna la. O kalanbulon ninnu kɔfɛ latɔnwali kɛra kalandenw na ka ɲɔgɔndan sigi u ni ɲɔgɔn cɛ. Maa minnu ye sebaya sɔrɔ jɔnjɔn taara ka di u ma fo ka taa se maa fɛn fɛn nin donna ɲɔgɔndan walew la. Art de voir. C'est pour montrer mɔgɔw ye k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye k'a fɔ hali ni ɲɛ tɛ ko la o kɔrɔ tɛ ko i hakili tɛ baara kɛ u ɲɛ tɛ ko la c'est vrai mais u biriyanen don ka tɛmɛ hali denmisɛnnin minnu bɛ yeli kɛ n'aw taara kɔnɔna na aw ka compétition in lamɛn aw bɛna faamuya k'a fɔ denmisɛnnin ninnu u kalannen don fiɲɛ tɛ mɔgɔ bali ka taa école la fiɲɛ tɛ mɔgɔ bali ka kɛ brillant ye fiɲɛ tɛ mɔgɔ bali ka baara kɛ i b'a tigi bila dans les conditions de travail u ka matériel adapté lenw d'u ma u bɛ se ka kalan kɛ comme les autres enfants u caman bɛ fo université la a bɛ daminɛ jardin na fo université caman bɛ hali baaraw kɛ donc baara dɔw bɛ yen u tɛ se k'olu kɛ certes mais baara caman bɛ yen u bɛ se k'olu kɛ u bɛ k'olu kɛ très bien ne ka baara depuis 25 ans c'est ka musow ni denmisɛnninw kanda. Je suis conseillère pour la protection des femmes et des enfants. Donc, nga bara ye kukanda. Akera lujuratɔ ye o, akera minnu tɛ lujurala o. Ne bɛ denmisɛnninw ni musow kanda. Ni problème bɛ denmisɛnninw da la tribunaliw la, problème bɛ musow da la. Foyerw kɔnɔ n'u ye ne wele ne b'u dɛmɛ ne bɛ avocats ɲini ka d'u ma denmisɛnnin ninnu fana ne bɛ kuma juges fɛ u ka lajɛ denmisɛnnin minnu bɛ taa école la u ka école kana na tiɲɛ c'est vrai que u bɛ se ka fili u ka corriger mais n'i y'u bila ka u ka école bila o tɛ solution ba ye donc ne b'o la a bɛ 25 ans bɔ donc nin denmisɛnninw de nana ne nɔfɛ IJA denmisɛnninw de ye ne b'o baara kɛ u nana ne ɲini le comité des jeunes aveugles olu de taara ne ɲini k'a fɔ k'olu mago bɛ ba la a ka d'u ye ne ka na ne ka k'u ba ye ne ka k'u ka porte-voix ye n ka kuma u nɔ la yɔrɔ min olu tɛ se ka kuma n ka partenaires ɲini ka d'u ma minnu bɛ se k'u dɛmɛ k'u ka condition de vie dilan ka ɲɛ walasa u ka se ka baara kɛ condition ɲuman na parce que u tɛ fɛ ka kalan bila u tɛ fɛ ka kɛ kɛrɛfɛdɛn ye u mago tɛ mɔgɔ ka pitié la dɛ u ko k'an k'u accepter u bɛ cogo min an k'u bila condition na u bɛ se ka baara kɛ condition min na an ka n'u kɛ bolo kɔfɛ fɛn an ka n'u kɛ kɛrɛfɛdɛn ye. Ɲɛ lujuratɔw ka jɛkulu IMAF ɲɛmaayaso kalandenw kalamasaw fo ka taa se denmasaw ma bɛɛ lajɛlen ka sewa n'u ka nisɔndiya yɛrɛ ka ɲɛsin baɲumankɛmuso in ma. Nin ye fɛn ye nin ye nisɔndiyakoba de y'an bolo jasa diɲɛmaa ka dɔn k'a fɔ baara bɛ ka kɛ yan baara bɛ ka kɛ yan ala ni jamana ka dɛmɛ ala ni an cadrew ka cɛsiri ala ni partenaires ka dɛmɛ surtout ala ni denmisɛnninw ka courage ani marraine Tata Rose o ka dɛmɛ. Ni ye sababu ɲumanba de ye denmisɛnninw ma denmisɛnninw a b'u ladaw yɛrɛ la denmisɛnninw a b'a to diɲɛmaa b'a dɔn k'a fɔ ko lujura tɛ mɔgɔ tiɲɛ a b'a to k'a fɔ olu denmisɛnnin ɲɔgɔn minnu bɛ yen n'u bɛ deli la o bɛ da la k'a fɔ ko kalan o de ye bɔ nɔgɔla sira ye donc nin ye sababu ɲumanba de ye. Denmisɛnnin 30 ɲɔgɔn na olu de tun bɛ ka dege kuma la jama ɲɛfɛ o baara kɛra kalo 3 kɔnɔ ni Rose Bouzaïd n'o ye muso ŋaniya jɛlen min y'an dɛmɛ baara in na n'ale ka dɛmɛ ye o tali kɛra ka 20 burun ka bɔ a la 10 olu de filɛ nin ye yan bi ka se ka ɲɔgɔndan kɛ 5 bɛ ta ka bɔ o 10 cɛ la ka prix d'u ma ani mɔgɔ komi Rose Bouzaïd yɛrɛ y'a fɔ cogo min na k'a fɔ ko maa tɛ ale fɛ min bɛ bɔnɛ bɛɛ lajɛlen bɛ dɔ sɔrɔ nka nin kɛkun ye bi walasa k'a jira diɲɛ la k'a fɔ ko lujura tɛ maa bali foyi la wa denmisɛnnin fara maakɔrɔ kan an bɛɛ fana mago bɛ jama ɲɛfɛ kuma la. An ka jamana du den ni denbaya minisiriso ka lasigiden tun bɛ kɛnɛ in kan ale mun n'a yɛrɛ k'a fɔ ko minisiriso bɛ nin hakilina in kɔkɔrɔma don kosɛbɛ bawo minisiriso in ka laɲini yɛrɛ ye ka se ka sifinnaka bɛɛ lajɛlen kɛɲɛ o de la kɛnɛ in kan minisiri ye dɛmɛ dɔw ani donbolo k'o ta k'a di
lujuratɔw ka jɛkulu ma IMAFU u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye. Donc y'an wele ka na an nan'o kɛnɛ kan minisiri tɔgɔ la kana k'a yira ko jamana bɛ u kɛrɛfɛ k'u dɛmɛ walasa ka kɛrɛfɛdɛn kɛlɛ anw yɛrɛ ka minisiriso ka baaraw ye kosɛbɛ donc on nana ni o foli de ye an nana diyara ye kosɛbɛ minisiri ka dɛmɛ a ye fɛn damadɔ bila ka na di an ma parce que n'i nana yan fɛnɛ n'a fɔra ko hadamaden 450 ko de bɛ nin yɔrɔ in fréquenter ko bɛɛ garijɛgɛ bana in na donc a bɛ i bila cogoya dɔ la donc minisiri ko la sa ko arabi sɔrɔ ko ne kana a ye dogolo kɛ kana di u ma o ye dogolo su mais balo b'o la malo b'o la baarakɛminɛnw bɛ o la n'o ye baara tobilikɛ baramaw ye yɔrɔ nettoyement b'o la fɛnɛ n'o ye poubelle ye ani sukaro ani safinɛ ani dogolo fɛnɛ wala k'u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ o la parce que gɛlɛya caman bɛ centre in kan fɛnɛ k'a yira ko n'Ala sɔnna ma k'ale fɛnɛ b'a hakili t'o la. Ɲɛ dama tɛ yeli kɛ hakili fɛnɛ ka yeli fanga ka bon kosɛbɛ o de misala ɲuman bɛ ye sifinaka mun ye jɔyɔrɔ gale sɔrɔ ɲɔgɔndan in kɔnɔna la wa kilasi kɔnɔ a ye moyenne belebeleba mun sɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen dan k'o de bɛ kɔrɔfɔ in sɛbɛntiya. Hali ni ye torofin ni fɛn minnu sɔrɔ olu bɛɛ tɛ min yɛrɛ diyara an ye o ye an ye dɔnniya min sɔrɔ ni formation in kɔnɔ tɔɲɔgɔn ɲɛna hali n'a kɛra tɔɲɔgɔn ɲɛna min bɛ bolo ka f'u ye o de ye ko ni formation in a ka ɲi a initiative a diyara an yɛrɛ bon n b'a fɛ sisan u ka continuer ka baara kɛ u ka continuer ka kalan kɛ. Maaw yɛrɛ la k'a fɔ ni kɛnɛ in y'an ka na seba bonyana kosɛbɛ ni jɔnjɔnw attestation de reconnaissance kalanminɛnw saki livre kaye n'a ɲɔngo ani fo ka taa se ɲɛ lujuratɔw ka bara ye o caman tara ka di kalandenw ma Rosi Buzayidi fɛ wa sɔrɔfɛ kɔnɔ camanba silamu dɔnkili dumanw olu kɛra kosɛbɛ ka maaw ɲɛnajɛ ni kɛnɛ in kan. Maa si dafalen tɛ Ala in bolo yɛlɛma masa ye Ala de ye n den a dɔn ko lujura bɛ hakili de. n fa mara k'i fo kibaruɲuman dɔn min ye maa minnu ye dɛmɛ don IMAFU ma k'u fana fo ne yɛrɛ ka petipetini n'o ye Aji Bari ye ale de y'u ka ɲɛmaa ye nin bɛ dan sigi bi wulada in na kibaruyaw la kibaruya mun dira anw ma dɔgɔkun kunnafoni o hukumu kɔnɔna na Keba Jalo ale tun bɛ yan min ye Amara Falaye Keyita ye ale fana tun bɛ yan k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn a k'an bɛn sini ni Ala n'a kira sɔnna ma Ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ ye. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da.